Awunu sokoleme ako jabaran so mandila hanga foliba obela jene ka kenya ako wakati uchugoye biye tene November kalo klitan shegi samba fla ani muga ani nani ako kuna fonu wakati silenfle Bakuruba kuna fonu na Yakuba kakile ale joro min soro anda bena do ola foka taka se commune 5 mairie abe sigi minge aka mairie konnala anda bena do obela jenena ani kuna fonu ya wara ni kokan kuna fonu obela jenena la se oma bismillah Yakuba kakile ale joroba soro kabo anga jamana kontiki général d'armée Assimi Goïta yoro ni obe wole nazara kana ko grade de commandeur de l'ordre national du Mali o hokum konnala jakulu mimbe ni o CASAC olu ye nyanaje sigi senga yasaka tasiblake ni tebanye sabula ko aye ajoro fin kosobe beni kenyala haramadon ni nyonche obe seka sabati tugami ko aye baracha manke ola ko aye aseko ani adamayira ke yasa maobese ka sigi chugamina hera ni baden konnala kasoro kelemake ani nyogon famia obese ka sabati aramadon ni nyogon che chugami Sibirido November kalo klitan woro samba flani muga ane nani inafo abeke ladala kola chugamina Amadou Ouattara ni ale commune 5 mairie aye aga sigi takuta ani sabana ke aga mairie kur konnala sigi kunkuti do wore yasa aga commune nadu mairie be ga bara minke kase ka uladonia ola ani fana mairie be se ka yelama mindo abarake bolula kanyesi commune ma adaduna ni bela jenna kanyesi commune la deunyi Sibirido November kalo kletan woro samba flani muga ani nani nyono kaufe segu marala nege kanyeta ani wolonvla wagati miye bamanti wale tigila mogo dowye office du Niger ka malo sene yoro mimbe utagara tatuku ni malo sene yoro ina ka abela jene o hokum de konnala nyono dugudon bora ka damaskasike kanyesi anga jamana nyemogo ma ko uka udeme yasa ka ni bamanti wale tigila mogo nunu daga ka ota ka bo udala ani ubese ka uka senege chuka mina hakili sigi konnala Gore Institut sigi ka foke l'école Alou Blondin Beila kanyasi sifinaka munu bora Burkina Faso Niger fogata se Senegal ani Maliba sifinaka uma November kalo kletan fla katabla kleta ani sabala samba fla ni mugannani sigi kunte dowere ni sifinaka nunu bese ka uhakinata ka obla seben frola ani ka alasi anga jamana nyamugoma ukase ka barake chugamina uka jamana ukonnala sifinaka nunu ya jira ko ni sigi kera deme baye oluma sabula aye uchama deme ka uhakinata ka o seben furowla wa kono usegina kata udaga yorola ko ubina alase uka jamana nyamugoma yasa ubese chugamina ka abarake barake chugo nyumana ani fana miye senamaton nyamaya ye abara abese ka ke kanye chugamina udadona ni bela jelen la ka o wala wa mao mabeno ni ulu nana akene ka ubela jelen ajira ko ulu ye hakilina nyumande soro ni sigiga foyin senfe Kakeni anga jamana kuntigi koro ala mahinana Amadou Toumani Touré ka fatuli nyanamayali hukumu konnala ni otaku nannaye kera jumado November kolo klechegi samba flani muga ane nani Fondation pour l'enfance kateme ayra furumuso Madame Touré Lobo Traoré fe uye demeta kanyesi desebagato ani muso jekulu fogata ka se centre de formation ma uye dememita kanyesu ma aweta ijo sefa wari million bisaba ani shegi ni akunfan fena ina for la kola
fondation bolo ɲina u ye a latigɛ ko u bena na cɛw ka bana min be ni o be wele nansarakan ko prostate ko u bena dɛmɛ ta ka ɲɛsi makɔrɔba o makɔrɔba be ni a be o la u bena dɛmɛ ta ka ɲɛsi olu ma ni olu tara dɔgɔtɔrɔsow la u kan ka wari kasabi min sara ko fondation bena I jɔ ni o ye o kɔ musow denmisɛni ani du ka minisiri o ye a jira ko ale ni a cakɛɲɔgɔnw bena dɛmɛ ta ka ɲɛsi fondation ma u ka nin baara ɲuman yi na u bo o mina se dɛsɛbagatɔw ma sanga ani wagati ka kɛɲɛ ni an ka jamanakuntigi ka fatuli ye ani karidon novembre kalo tile 10 san 2024 u ye kuranɛ kalan kɛ yaasa ka a nɛɛma lase an ka jamanakuntigi kɔrɔ ani alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen ma. Jumado novembre kalo tile 15 san 2024 MINUSMA ka kan min tun bɛ Bamakɔ ni o kun kan ka segin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma o seginna o hukumu kɔnɔna la an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw ko ɲɛ ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale ye a hakilinata fɔ sabula a ye a jira ko MINUSMA bɛ ban Maliba kɔnɔ kabini san 2013 wagati ka kɛɲɛ ni bamanti wale kɛlɛli ye ko nka ko min yɛrɛ kɛra degunkoba ye ko sabula MINUSMA nakun kɛra ka jɔyɔrɔ min fa ni o de ye ka bamanti wale ka o kɛlɛ ka bɔ Maliba kɔnɔ ko olu kɔni ka hakilina la ko MINUSMA ma se ka o fa ko MINUSMA nana ka dekun de lase malidenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigilakaw ko nka ko a kɔni bɛ u fo u ka nali la wa a ye a jira fana ko Mali ni Nations Unies bɛ taga ɲɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko nka ko Mali ni MINUSMA tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛɲɛ ni u ye waleya cɛjugu min kɛ k'a daminɛ san 2013 ka na se fo an bɛ don min na i ko bi u ye waleya min kɛ Maliba kɔnɔna la ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ani an ka kɔrɔnfɛ maaw ma ko tiɲɛ yɛrɛ la ni o de ye ka bamanti wale ka o kɔkɔrɔma don cogoya dɔ la ko Mali ni u tɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ Volodymyr Zelensky ale ye laseli kɛ sibiridon Ukraine arajoso dɔ la ka a jira ko a bɛna a seko ni a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka sigi ka fɔ ko o bila sen ka a ka jamana ani Rusila ni ɲɔgɔn cɛ yaasa kɛlɛ min bɛ Ukraine o bɛ se ka ban cogoya min na a ye a jira ko ale b'a fɛ ka sigi ka fɔ min bila sen kan ko a kɔni a tɛna na se ka kɛ ni Ukraine dɛmɛbagaw ni olu ma fara a kan ko sabula ko ale dalen b'a la ko ni Ukraine kelen wulila k'a bɛ taa Rusi jamana ɲɛmɔgɔw kuma ɲɔgɔnya ko ale dalen bɛ a la ko sigi ka fɔ in ko a tɛna se ka bɔ. Sibirido Gabon jamanaden caman bɔra ka taa kala fili u ka sariya sunba min ni o kan ka bila sen kan o hukumu de kɔnɔna la u ka kalafilila dɔ ye a jira ko n'i y'a ye ko u caman bɔra ko o de ye u b'a fɛ ko awɔ o ka kɛ awɔ ye ani ni a fɔra ko ayi fana o ka kɛ ayi ye o hukumu kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye couvre-feu sigi sen kan fo ka taga fɔ ko ni kalatafili banna couvre-feu bɛ daminɛ 0h wagati k'a kun cɛ 5h u bɛ ka taa kala fili u ka sariya sunba min ko la o de ye sariya sunba in bɛ kuma ko ni kalatafili ni o kɛra u ka jamana kɔnɔna la maa min bɛna kɛ Gabon jamana ɲɛmaa ye ko a ka san 7 kɛ fanga la san 7 kɔfɛ ko a bɛ se ka lakurakuraya wa fana ko ni maa min kɛra Gabon jamana ɲɛmaa ye ko premier ministre o tɛ kɛ i bolo nka vice président ko o de bɛna kɛ i bolo ani fana u ye a jira ko maa minnu ni u bɛna u kanbɔ Gabon kalatafili nɔfɛ ko sariya sunba in bɛ kuma fɛnɛ ko sariya dɔw bɛ yen olu kan ka o labato wa a jirala fana ko ni sɔn kɛra o sariya in ma ko maaw ka sigina a ye ko san 2025 utu kalo la ko kalatafili ko o bɛna kɛ Gabon dugukolo kan ni o kɛra transition min bɛ u fɛ kabiri san 2023 utu kalo la ko o bɛna ban o maaw bɛna taa jamana ɲɛmaa kura o bɛna sigi Gabonkaw fɛ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibira baara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la an b'a fɔ k'Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma Ala ka basigi sabati Maliba kɔnɔna la shukuran.